depuis les assises nationales sur la refondation de l'État, la yini qu'on a avec la yini Kemedourou. Au la yini Kemedourou là, les plus autorités de la transition au lieu de bidou suivanti. Pour faire au Waléa, il y a un tap match. Au bidou de Kono, fin sabade, voilà de Konatando. Ni Kamini, Chimini Jante Menanga Bara. Au fin sabade, à Konfolo, il aucun dobo parti politique la quoi kacha. Assise nationale là, à Foraire, Koka à Boy, Koka dans Dourou dans l'île. Au 600, un mot Bara l'île. Bara Konfolo Mingera, nous Kera Jamana Famba Bera. On a banni de la vie. Mais Jamana Famba Beko, Koka Dobo la ou Tede, Koka parti Bedi dissous. Pour les dissolutions comment de Sénat. À partir d'une fin de dissolution, il y a des dissolutions wadi. Né au Koka dissous. Il va falloir que loi de laisser qu'à Glan, même si qu'à femme ou elle demeure qu'à partir dissous. L'autre ali chef d'État, c'est qu'à partir dissous. Donc, pour les fleurs avec à préparer. Ni des groupes fraudés. Ni de charger les koka dobo parti politique là, mais si ça fait des coups, kata kidal kanata kai, koka dissous. Manam de dissolution pour moi. Dissolution est encore de l'oreille. Parti fait que B, ka B, chi, na tira. Maintenant, condition de l'ébec glacis ça. Fait chamambouk. Parti c'est comme une belle son. Parti minable ça est encore. Parti mini siège babou, parti mini hage babou, ni programme babou, au point de Sénat. Nous, le parti fait des serras aux conditions de respecter, il veut tout à partir. Mais ni parti ni des là, et bien boyere, machine dissous et rebi dissous. Bi la jerenya abe jamana kanyana maya doka anka forti folo. Kadaka politique ton oluka nyana maya kuma odibi Sénat. Jatemino de ya yira kafo politique ton kacha bana shi en fait Mali kono ya dantigeli kun folo min kera ministre yere fe aya yira na kafo politique ton abeta keme fla bi konoto ani wolum la keme fla bi konoto ani wolum la o politique ton de dundu politique ton do bela jeli dumbe sigidi hakina do de ka ni oye jamana yere joli hakilna oye jamana joli fere yala Mali joli fere keme flani bi kono ten wolum la doa Mali joli fere koné on mirla o yedama dama ni doronde ngani politique ton sigira foka se keme fla bi kono to ani wolum la ma anko ka tiara doni fanga de la jate mineke sa kanti fere kewa anga kodo nyana bo politique ton koina doka bola wala ma ko ka dabla yere ona nyona chamo sigimbo de ka kiri koni be sanga ni wakati woyo no feo kadaka nimbara min nambala ni akun folo akera avril kalo klita ani woro ka kuncheta ani wolovla o yemi wele ko phase région o ambe phase nationale de la o damena ni avril kalo klim ngadi segina nala ni kera jena ya abe kunche avril kalo klim ngani konontona politique ton yibuli ka jo damena ka bawon kadaka ni makaran de damena de do wani dantegeli kami fana fleni ni dantegeli ka ganzaide a fora de ko force vive jamana nyenama ya be ma benu yere bulu keren nyana olu de welila o kana do fo politique ton koina consultation de force vive au ka hakli nyini anga hakli tali au fe yasa ka barado buluda fanga yi bare mblo hukumu kono ambe démocratie de kono watu ube démocratie min fana hukumu kono oni on ya famu chugumino ka janyo na ko jega jala ni baji beki ka hakna fo nga ka bela jeleto kiki sawo de ke jamana kono mi mana jaye ku ke o de koni o te démocratie do ya ambulu kadaka ladamu de be on feya beni kenya de be on feya jamana kanu o de be on feya akachi boko politique ton ko yere de kadabla akadabla ka wati ke folo hal no azura be nyana ma kadaka anga shara sumba mimbe barala anga jamana kono bi na tara jouer kalo klim wani fla samba fla mo ani saba o ko halibi ko parti chaman ko oye tiye Mali kono parti chaman ko barabe keni oye Mali kono yaro koni politique ton o kachi bobo
baara dɔ ka kɛ fɔlɔ ko dɔw ka sigi sen kan kɔfɛ maintenant an bɛ segin ka na ni u ye ni politique tɔn bɛ sigi fana a ka kɛ damadamani ye a kana na kɛ bɛɛ lajɛlen n'i ka parti. Depuis région ninnu na an tun ye a baara daminɛ donc thématique saba de tun bɛ yen parti politique dɔ bɛ se ka bɔ a kɛ la cogo min na ani ni parti politique bɛna créer ka gɛlɛya don pour que parti ka dɔgɔya ka gɛlɛya don a la mɔgɔ bɛɛ kana se ka parti créer ani nafolo min bɛ taga d'u ma n'a fɔ financement public des partis politiques ka sira k'o fana lajɛ n'o bɔra yen ani ŋɔrɔ dabaw ka ɲɛmɔgɔ donc o tun bɛ ka makama dɔ ko ye donc nafolo kɛrɛnkɛrɛnni bɛ taga d'a ma a ka cabinet b'a bolo a bɛ baaraw ni fɛngɛw kɛ donc n'o bɔra yen ani an y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔ sisan a bɛ kungo le nomadisme politique e bɛ tɔn dɔ la olu ye danaya ta ka da i kan ka voter ye i kɛra député ou bien i kɛra maire ye k'a to o tɔn kɔnɔ e bɛ sin ka bɔ o tɔn na ka yɛlɛmɛ tɔn wɛrɛ la ten donc ni saba an ye baara kɛ ni saba de kan région na donc bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka tile fila baara dɔ bi ni sini donc an nana sigi o kuma kelenw de kan donc depuis région na an ye fɛn minnu fɔ parce que n'i nana bamananw ko n'i nana ci la i b'a sɔrɔ dɔ ni ci ye fila ye ci ka kɔrɔ ni dɔ ye donc mɔgɔ min ni ci ye fila ye i nana ci min na i ye ci kɛ ka dan o hakɛ la i b'a sɔrɔ ci ka kɔrɔ ni dɔ ye i nana ci la i ma se ka ci yɛrɛ kɛ est-ce que i y'a faamuya donc mɔgɔ min ka kɔrɔ ni ci ye i ye ci kɛ fo ka tila ka hakilila wɛrɛw fara a kan donc an kɔni nana an nana ci kɛ an bɛnna min kan donc depuis région na an nana ka na an bɛ ka kuma o kelen de kan donc an ka sigida la san an bɛnna k'an ka sigili kɔnɔ parti politique an ko k'u ci ka yɛrɛ kɛ n'an ko k'u ci ka yɛrɛ kɛ a ma fɔ parti tɛ créer kura ye parti bɛ se ka segin ka parti labɛn kura ye donc an ko ka dan n'o bɛ kɛ parti ka dan sigi u kana caya est-ce que y'o faamuya parce que parti min bɛ Mali kɔnɔ bi parti 297 sisan n'i ko k'i bɛna dɔ bɔ o parti la an ka bɛn a kan sisan k'a fɔ parti ka kɛ 4 ou bien 5 i bɛna jɔn ta ci ka jɔn ta to yen k'a sɔrɔ jamana de ye récépissé bɛɛ d'u ma donc u bɛ ka baara kɛ n'o ye an ko gɛlɛya b'o la donc pour que ka nɔgɔya don a ko la donc partiw bɛ ci n'u cira comme olu ka baara ye politique baara de ye u bɛ ɲɔgɔn retrouver k'u ka partiw dilan kura ye ka na mais an ye min fɔ tuguni tɔgɔ kɔrɔlen ninnu si ka na a tɛ fɔ ADEMA ko kuma tɛ fɔ IRD ko kuma tɛ fɔ SINID ko kuma tɛ fɔ RPM ko kuma tɛ fɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ partiw dilan ka na donc an ye fɛn fana fɔ la ni partiw bɛ dilan enquête de moralité ka k'a la mɔgɔ bɛɛ kan ka parti dilan et fana ni partiw ka récépissé bɛ d'u ka denkundi sɛbɛn bɛ d'u ma an ko nafoloba de ka sara o bɛ bɛɛ kɛ sababu ye ka dan sigi partiw la an yɛrɛ tun bɛnna kan même les parrainages donc n'i bɛ fɛ ka parti dilan i ka denfaw ɲini komi député ni président ta bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ bi an ye mɔgɔ 24 ye donc n'a fɔra sisan pour que i ka se ka parti créer parce que parti bɛ jamako de kofɔ a kana da i muso n'i denw ma o k'a sɔrɔ mɔgɔ caman b'i nɔfɛ olu bɛ k'i ka parrainw ye donc parti bɛ dilan n'o hukumu ye donc n'o bɔra yen an y'a fɔ le nomadisme politique donc transhumance politique k'i to tɔn dɔrɔn ka boli ka taa an ko ka fu siri o la ni taara dɔrɔn donc i b'i ka mandat perdu par exemple ni RPM de y'i ta sisan n'i bɔra RPM na ka taa ADEMA na dɔrɔn donc i tɛ taa n'o fugula kɔni i ka député fugula bɛ bɔ i kunna donc i kunnakolon de bɛ taa i y'o faamuya donc n'o bɔra yen an ye financement ko kuma fɔ an ko financement fana ka jɔ l'aide publique aux partis politiques an ko fana ka jɔ n'o bɔra yen donc le statut du chef de file de l'opposition ni ye démocratie kɔni an bɛ démocratie de la donc diyagosa ŋara dabaw bɛ kɛ yen an ko o bɛ to a nɔ na ŋara bɛ da opposition bɛ to yen est-ce que i y'a faamuya mais an ko min le chef de file le statut du chef de file de l'opposition an ko k'o bɔ yen parce que an b'a dɔn o ye wari dunyɔrɔw de ye et fana anw ka jeune démocratie fɛn dɔw ma faamuya démocratie daminɛ ni an fɛ yan parti politique tun bɛ yen i b'a sɔrɔ dɔw bɛ mouvance politique la dɔw bɛ fɛn na mais u fara ɲɔgɔn kan a yɛrɛ bɛ ɲɛmɔgɔ ɲini a yɛrɛ mais jamana ti jɔ o kɔrɔ k'a fɔ i b'o entretenir parce que o nafolo bɛna taa jamana de kunna donc an y'a ye k'a fɔ vraiment o poste opposition ni fɛn de bɛ taa dɛ démocratie ni opposition de bɛ taa mais ka makama kɛrɛnkɛrɛnnen d'a ma ka nafolo d'a ma Soumaïla Cissé ka wagati ala ka hinɛ na 500,000 de tun bɛ taa ka di est-ce que a ka cabinet bɛ yen baarakɛlaw b'a bolo mobili b'a bolo fɛn bɛɛ b'a bolo an mɛna k'a fɔ jamana an ye fantan jamana o nafolo bɛ se ka kɛ fɛn a bɛ se ka ekɔliso jɔ a bɛ se ka sira dilan a bɛ se ka fɛn caman kɛ n'aw k'a bɛ politique kɛ donc a b'a ka politique kɛ mais jamana bɛ makamaba minnu ta ka di an ko k'o dabila parce que o ye tiɲɛni de quoi.